Bamakɔ a n'a lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin ani babakɔrɔ wari bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan kunnafoni bala jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn tarata ka taa bila juma la tarata ni ala dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni bala kɛnɛ kan ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru sɔgɔmada na a bɛ Jibi Jakite bolo kunnafoni politiki kuma jamana yɛrɛ bilisa ɲagaminen don CEDEAO maaw ka bere kɔrɔtalen bɛ jamana in a bɛ cogo di maaw bɛ kinikini na maaw bɛ jɔrɔ la sɛbɛnnikɛlaw kɛmɛ ka sɛbɛnni kɛ o tuma an y'a la kumaba woloma minnu bɛ n'u ka d'an tulo la n'u ma d'an tulo la an y'a bɛɛ tɛntɛn ni ala sɔnna ma an bɛna sɔnni segin a kan sisan radio minnu bɛ n'u ka fiɲɛ turugula minnu minɛ ka bila na Bakari an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni ce u yɛrɛ ye k'u ni ce danaya tali la ka da jɛgɛfo kan e ko cogo di k'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ sen o bɛ bɛn Bɔ Jabate naamu o côté kuma min bɛ taa dugutigi bulon la o t'a bɔ dugutigi den k'i kun da kogo la hali ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ tigɛ don joona Nouvelle Horizon Fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele Bakari a ko hali bi an ka to sira tɔ guwan a ko farafinna tilebiyanfanw ka jɛrɛjɛkulu n'o ye CEDEAO ye Bakari Tarawele ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o tuma min ye an ka faso Maliba kɔnɔna ye k'a makɔnɔnen bɛ bi Fasiriba ko CEDEAO ka ciden Bakari maa ko don maa min sugandira kabini gɛlɛya ye an ka jamana sɔrɔ n'o ye fanga senkɔrɔmacɛ ye Bakari Tarawele Nigérikaw ka masakɛ kɔrɔ Goodluck Jonathan ale de kɔni ne taara ni k'ale kɛ kuma ɲɛfɔla ye an ni ɲɔgɔn cɛ sira taamaba an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka bɛn ko la kunnafoni minnu bɛ yen Bakari Tarawele a ta ni ka taa da CEDEAO ɲɛmaaw tulo kan ci min fana bɛ olu bolo ni k'o ta ka na n'o ye Mali kɔnɔ parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ Abuja Nigéria jamana kɔnɔna la ni décembre kalo tile 12 CEDEAO masakɛ u ye ɲɔgɔn ye a sigira Mali ani Laginɛ kan wari n'i y'a lajɛ fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Mali kunkanko kuma Mali transition ɲɛmaaw Bakari Tarawele waati min tun bɛ ka d'olu ma Bakari CEDEAO cɛbaw y'a jira k'a fɔ o tuma ko kisɛ kelen a tɛ fara waati kofɔlen kan n'o ye février kalo tile 27 Fasiriba ko maa min tun bɛ o jɛrɛjɛkulu ɲɛfɛ o de ye Ganakaw ka masakɛ ale min ye CEDEAO yɛrɛ jɛrɛjɛkulu ɲɛmaa nin waati la n'o ye Nana Akufo Addo ye ale y'a jira k'a fɔ a n'a jɛɲɔgɔnw o tuma bɛnkan ye u ye tigɛnɔbila mun kɛ u ye taa ni ka segin baara minnu kɛ u bɛnna don min kan dɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka hakilinaw ye o tuma k'olu fana mago b'o don de la Mali ka kalafili kura labɛn ka bɛn n'o ye Fasiriba ko min ye o baara ye o na se ka kɛ wa o tɛna se ka kɛ wa Bakari Tarawele ni maa min ye fiɲɛ ta fɛnw na kalo 2 de b'an n'o cɛ maa bɛ se k'a fɔ k'a tɛna se ka kɛ Fasiriba ko a ko baara dɔw daminɛnen bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'o ye jamana sariyaw yɛlɛmali ye n'o ye assise nationale ye Bakari Tarawele Mali kura Mali wolosɛbɛn kura Mali hakilina kura Mali taama bere kura Bakari Tarawele malidenw ka Mali kunkanko kuma fɔ a ko o baara min filɛ n'o kun cɛra min ye Assimi Goïta ye ani premier ministre n'o ye Choguel Kokala Maïga u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna tigɛnɔbila kɛ ni k'o di CEDEAO ɲɛmaaw ma Bakari Tarawele malidenw bɛnna fɛn min kan Mali ka masakɛ kalafili nata ka taa bila député kalafili la Bakari k'o na kɛ kunnafoni k'o da CEDEAO ɲɛmaaw tulo kan k'u kana kɔrɔtɔ dɛ k'a bɛna ale sɔnni Fasiriba ko CEDEAO ɲɛmaaw fana ko olu kɔrɔtɔlen bɛ olu ye waati min di Bakari Tarawele o kɔni o ye nin kalo sa ye décembre kalo tile 31 n'o sera ka sɔrɔ sɛbɛnfura ma di Bakari k'o dugusɛjɛ est-ce que Fasiri kɛ b'a ma fili janvier kalo tile 31 de don Assimi n'a ka mɔgɔw ko olu b'u ta yen u ka taabolo ɲɛf'u ye yan'o fana cɛ la fin du mois de décembre 2021 o ma fɔ CEDEAO ko an ka maaw ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ calendrier électoral o ka ɲɛfɔli ka kɛ o kan ni transition yɛrɛ ko bɛna kɛ cogo min na yanni janvier kalo tile 31 cɛ san 2022 awɔ Fasirikɛ b'a filila e ta ni Fasirikɛ b'a ta Bakari an na tila k'a tɛntɛn min ta y'a yɛrɛ min bɛ ɲɛkɔrɔ yan an n'an wasa don n'o ye Fasiriba ko n'o ye Toguna A Tarawele ye a ko min ye nin kalo laban ye Bakari Tarawele n'o kɔni dugu jɛra janvier kalo tile gale CEDEAO ɲɛmaaw ko u ye min don Goodluck Jonathan da kɔnɔ ka n'o fɔ anw ye o tuma ɲagili min bere b'u bolo Bakari Tarawele k'u bɛna jigin anw kan dɛ maa 100 ani maa 49 olu ɲaginen don ka ban maa 100 ni maa 49 maa joli bɛ jamana in kɔnɔ maa 1 million tɛ wa
o don nka olu de bɛ ɲɛmaya la olu de bolo bɛ jamana baara la parce que b'a ko Boubacar maa 149 min ɲagilen bɛ ko dɔ de bɛna fara ɲagin kan wa a k'o dɔrɔn fana tɛ a ko n'i y'a lajɛ ɲagin mun bɛ ni malidenw kan ka jɔrɔ n'a ye n'an kan ka siran n'a ye o de ye an ka nafolo ko ye a ko siga kɔni tɛ min na min ye Besaw ka kibaruya ye n'o signature bɔra jamanakuntigi bolo Boubacar ko bɛ sɔn ka kɛ jɔrɔna ko belebeleba ye nafolo mun kan ka bɔ jamana kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ n'o fana sira datugura ko bɛ sɔn ka kɛ tɔɔrɔ belebeleba ye a baara ta kan ka siran an ka jɔrɔ Boubacar ko gɛlɛya mun bɛ Mali kan jɔn de kan ka tila ka dɔ wɛrɛ k'o ka fara o kan a ko ɲininkali to min bɛ yen Fatigiba ko min ye CEDEAO jamanakuntigiw ye hakilinaw bɛ filan na dɔw ko ka Mali ɲagi kura ye dɔw ko a baara ta Mali tɔrɔlen bɛ a kana dɔ k'o ka fara Mali ka ɲagini kan ko ka ɲagi o ye politiciens de ye koyi an t'o o kuma minnu sala ka maa si ye Fatigiba ko Boubacar Traoré n'o ye Togouna A Traoré a ko siga kɔni tɛ min na min ni CEDEAO ɲɛmaw u y'a jira k'a fɔ u ye ci min don Goodluck Jonathan da kɔnɔ ka n'o fɔ transition ɲɛmaw ye Boubacar Traoré n'u m'a minɛ u ka dabada ma o tuma k'u b'u jɔlen sɔrɔ u ɲɛ k'o dun tɛ ɲuman ye an ka jamana ma dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Togouna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Togouna A Traoré ka fara Nouvelle Horizon fasilijɛkulu kan Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn u ka nɛn da i la k'i nɔ ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye nin ye o ye OD ye Ousmane Daw kɔni n'i ye Ousmane Daw ka kɔrɔfɔ lajɛ a bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye kɔsada in na min ye kɛlɛ tɛgɛrɛ ye Yawuru bɛ kungo n'o ye Umaru Mariko ye parti sadi ɲɛmaaba Dr Umaru Mariko kuma polokotolen min kɔni n'o sɔrɔla bɔlɔlɔw sanfɛla la n'a kɔni kɛra cari la diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na n'a kɛra kɔlɔlɔ belebele ye ni sigida 4 na procureur o kɔni o ye wele bila ma ni ka taa ɲininka a dalakan na kɔrɔfɔ in bɔ ka bi i b'a ye k'a fɔ min ye Umaru Mariko y'a ɲininkalen kɔ a kɔni a kɛra woropanya ye ni ka taa kɔ tɛmɛ maison centrale d'arrêt la Bamakɔ kura maa min kɔni Umaru Mariko ni maa min b'a a dɔn maa min don a ka fari kɔrɔfɔ minnu bɛ bɔ a da kɔnɔ a tɛ sira fɔtɔ la wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye nin donni kama bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigi bɛ n'a ye k'a fɔ e ko procureur kɛlen k'a wele a tɛna taa sigi kɔrɔfɔ ninnu kan wa ka ji jiginna Mariko ka ton na bawo min ye kɔrɔfɔ caman ye ani ne y'a yɛrɛ ka taabolo lajɛ a donni kama a kɔni a ye kuma majigilen kuma caman fɔ wa min y'a yɛrɛ ka tɔndenw ye olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛ yafa ɲini ka ɲɛsin Choguel Kokala Mayiga ma o min y'anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye ka taa se jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnlen kɔ o kɔni ma se ka dɔ bɔ ɲagili bere yanga la koyi min ye Dr Umaru Mariko ye a kɔ tɛmɛnlen kɔ min y'a ka kiiri ye o bolodan bɛ ka bila février kalo nata la o tile 7 san 2022 wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kɔsada in na min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye min ye a yɛrɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔnkɔrɔw ye minnu n'u ye lɔkɔlidenw ka tɔnjɛkulu ɲɛmaayaw kɛ n'o bɛ collectif kofɔ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan u y'a jira k'a fɔ min ye Dr Umaru Mariko ye olu na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa a bɛ se ka bɔ kiiri tigilamɔgɔw sɔnni kɔrɔjɔ a la cogo min na n'i ye collectif de défense des acquis démocratiques lajɛ ni o ye CODEF AD olu kɔni ye a jira u farala ɲɔgɔn kan hakilinajigi ka bɛn décembre kalo in tile 15 tɛmɛnlen ma san 2021 wa min ye kunnafoni di ye min dala ka don kibaru tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen bolo dala ka bɛn sibiri tɛmɛnlen ma décembre kalo 1 in tile 18 san 2021 o ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min ye Umaru Mariko ye k'a minɛn bɛ ka bila kaso kɔnɔna na ko wa ko bingɛla kan k'a ka hakɛ ko sendala kan ni ka hakɛ ni k'a terege ko baw kɔrɔfɔ min bɔla da kɔnɔ k'a ye maaden jaabi maa min fana ye kɔrɔfɔ n'o y'an ka tariku ye n'o ye jamana yɛrɛ ye bɛɛ y'a nana cogo min na jamana kɔnɔna na n'o ye o firi a k'a kan min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye k'a ye kɔrɔfɔ min bɔ ka ɲɛsin acteurs démocratiques ma k'o kɔrɔfɔ in kɔni kɛra majɛnba ye ko min ye Dr Umaru Mariko ye ale fana ye Dr Choguel Kokala Mayiga jaabili min kɛ ko kɔrɔfɔ in k'a man ka kɛ gɛlɛya ye ko baw maa minnu ni to la bɛɛ y'a ɲinili siratigɛ kɔnɔna na ka bɛn mars kalo dɔ tile 26 ma san 1991 jamana seleke 4 kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye Baba Musa ye Ala k'a hinɛ ale ka fanga min n'o dafirila wulikajɔ ninnu senfɛ maa minnu ni to la a la ko Dr Choguel Kokala Mayiga ka nin kɔrɔfɔ k'a bɛ kɛ sabu ye k'olu ka wulikajɔ ni k'o de kɛ falaki ye wa ko min ye Dr Umaru Mariko ye a ye kɔrɔfɔ min bɔ k'a bin n'o de ye Dr Choguel Kokala Mayiga jaabili ye k'o kɔrɔfɔ ye k'o
man ka kɛ gɛlɛya ye ko min ye Umaru Mariko ye ko kɔlɔlɔ min ye a sɔrɔ ko ye politique gɛlɛya ye politique juguya don ko wa ko maa min kɔni n'a ka cɛsiri dɔn bɛ jamana seleke 4 kɔnɔna na collectif ka hami olu ka kɔrɔfɔ o ye nin ye u y'a jira fana k'a fɔ yani février kalo nata tile 7 cɛ san 2022 k'u na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa min ye sadi ɲɛmaaba ye min ye kɛlɛ tɛgɛrɛ ye docteur Umaru Mariko k'u na a labɔ min y'an ka kiiribulon tigilamaw olu sɔnnikɔrɔla ye maa min yɛrɛ kɔni kun ye wele bila a ma ni ka tila k'a kɛ woropaya ye ka taa bila kasobonba kɔnɔna na o ye procureur yɛrɛ ka danga ye n'o ye substitut procureur ye i b'a dɔn o ye maa min ye wa Nouvelle Horizon kelen min ne y'o bila sisan o directeur de publication kɔrɔ Mamadi Tunkara ale de bɛ yen bi ale de bɛ ɲɛmaya la bi commune 4 procureur ka danga journaliste an ka baara in kɔnɔ a bɛɛ de bɛ yen koyi comptable bɛ yen Nouvelle Horizon a y'o ɲɛmaya bulon kɛ ka rédacteur en chef y'o kɛ ka concours kɛ ka concours sɔrɔ ka taa munumunu salo kɛ jamana fan wɛrɛw fɛ ka sigida 4 na a bɛ yen bi a filɛ dɛ awɔ Touré ka danga ye ale de Mamadi Tunkara an ka baara in a ma nɔgɔn dɛ ayiwa min ye collectif ka ko ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye docteur Umaru Mariko ye u na fɛlɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ waasa kɔlɔlɔ ni gɛrɛndɛ min b'a ka bidonni kama u na wuli ka bɔ a kan nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na o de ye ale ka fatiri Bɔkari Tarawele a ye to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indépendant Faderiba n'o ye Abdoulaye Jara blocus continental Bɔkari Tarawele a ko an ka taa Mopti marabolo la n'an bɔra Mopti an bɛ taa Marebugu Marebugu n'o kofɔra o bɛ jɛnɛ marabolo la Bɔkari Tarawele maa bɛ se ka fɔ sa e tabarikala Bɔkari Tarawele min ye kalo 4 jagoya ka fiɲɛ tigɛ jamanadenw na ko banna Faderiba ko a ko Marebugukaw y'u bolo jan Ala ye Bɔkari kabini tile 1 tile 2 fo ka taa kalo 4 dafa min ye olu bɛ bɔ ni jɔnya juru kɔnɔ cogo di olu bɛ bɔ ni kaso kɔnɔ sigi kɔnɔ cogo di maa minnu kɛn bɛ ka sira dagɛrɛ olu ɲɛ n'o ye jadisiw ye Bɔkari u ye mun de kɛ u la Bɔkari Tarawele ko Ala y'u ka wele jaabi Faderiba ko min ye ntanan gosira ka dunu gosi ka bala gosi Bɔkari Tarawele min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye yan ko ka nin dagajugu in ta ka bɔ Marebugukaw da la Bɔkari Tarawele ko maa ma kala don ɲɛna ka bɛn n'a ye Faderiba ko a ko waati dɔ yɛrɛ kɛra min ye finitigilakaw ye k'olu kɔni wulila ni mobiliw ye Bɔkari Tarawele k'u bɛ taa bamanci minnu bɛ yen ni ka taa tigɛ don u la Bɔkari k'u taara se waati dɔ la min kɔni ji kɔni k'o de bɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mobiliw tɛmɛni ka gɛlɛn hali bi yɔrɔ dɔw bɛ ji bɛ yen Mali ka dun dɛ Bɔkari Tarawele o tuma k'o tɛ waati jan ye samiyaji tɔ o fɛn fɛn ne bɛ yɔrɔw la dalanin kɔnɔna Bɔkari Tarawele min kɔni ye mobili ye k'olu dɛsɛra ka tɛmɛ sira fɛ min ye sɔrɔsiw olu kɔni seginn'u kɔ Faderiba ko ni mobiliw dɛsɛra ka tɛmɛ pankuru bɛ yɔrɔ jumɛn na o y'a sɔrɔ pankuru ninnu fana tun ma na fɔlɔ koyi o tuma pankuru tun tɛ Mali la yan a tun bɛ yan nka minnu nana kɔsada in na olu de b'a baara bɛɛ kɛ ka nɛgɛden yaara k'u to sanfɛ walima ka cɛdenw ta ka bɔ fan dɔ fɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ an kɛ Faderiba ko n'o ye Abdoulaye Jara ye Bɔkari Tarawele a ko min ye Marebugukaw ye Bɔkari u y'a ye k'a fɔ olu kɔni to bɛ n'u yɛrɛ ye Bɔkari maa tɛ ka na olu bɔ juguw bolo o tuma u sina ka mun de kɛ juguw tun ye min f'u ye ka tɛmɛ n'u banna dɛ o tuma k'u sɔnn'u ma o tɛ taabolo ɲuman ye n'i sɔnn'u ka fɔta ma a tɛ k'e kɔrɔ k'i la wa bon an bɛ min f'i ɲɛna u n'a ɲɔgɔnna 100 de bɛ yen ni maa ninnu u n'a ɲɔgɔnna 100 de bɛ yen Bɔkari Tarawele Faderiba ko a ko juguw tun ye mun de fɔ Bɔkari ni Marebugukaw sɔnn'u ma Bɔkari o de ye marifa bɛ maa bolo k'i ye donso ye k'i ye cɛfarin ye k'i ye cɛŋana ye marifa ni miseli ni biɲɛ ni tama fɛn fɛn b'i bolo k'i k'a bɛɛ salu ka n'a da olu senkɔrɔ désarmement pewu Faderiba ko Bɔkari Tarawele u y'a dɔn k'a fɔ sa n'a ma ɲɛ min kɔ a ka k'u ye sa olu ni ka kisi maramafɛn minnu b'u bolo k'o salu ka b'u ka so kɔnɔ ka t'o di juguw ma Bɔkari k'u y'a bɛɛ salu k'u y'a bɛɛ salu ni ka kisi Faderiba ko maa tɛ bɔ maa tɛ don sira kelen mun bɛ yen n'u jigiw ye n'u bɛ t'u ka balo ɲini n'u bɛ t'u ka tajiw ɲini ko banmanci ninnu sigilen b'o sira de da la maa tɛ bɔ maa tɛ don embargo total kɔngɔ k'aw bɛɛ fa sa kɔngɔ ye maa min fa danbo la Faderiba ko Bɔkari Tarawele min ye ko hali bi juma tɛmɛnen an kɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ Marebugu dugutigi a dɔgɔnin Bɔkari Tarawele ko banmanciw kɛra sababu ye ni k'o fa ka tila k'o muso fa Bɔkari Tarawele ko diɲɛ ma don o don u bɛ su don de la dugu kɔnɔ ni kɔngɔ ma min fa bana b'o fa walima banmanciw b'o fa
Fasiriba ko Bakari min ye jɔrɔ kun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la a ko min kɔni ye duguladenw ye u taru yɛrɛ kalifa jadisiw la ɛlɛ ni an ka maramafɛnw filɛ ɛlɛ ni a y'an to Ala ye o kuma an kana kɛlɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ bɛ aw mago bɛ mun na a y'a bɛɛ fɔ an sɔnna bɛɛ ma wa ne y'o kɛ u b'u sago n'u dɔgɔ k'i la sa cɛ ni muso kana sigi ɲɔgɔn kɔrɔ ka baro kɛ arajo tɛ lamɛn denkunu tɛ yen kɔɲɔ tɛ yen musow ka burumusi don cɛw ka banfula don donc anniversaire mondial ni mariage mondial olu tigɛra ka bɔ la fɛn kelenw olu tigɛra ka bɔ la o n'a ɲɔgɔnna caman parce que ko Bakari u sɔnna tuma min na min ye Bamantu u ko o tuma an mago tɛ ɲɔgɔn na bilen an tun mago bɛ fɛn mun na a y'o ɲɛnabɔ a ye tɛmɛ n'a ka fɛnw ye sa Bakari an kɔni bɛ k'aw lajɛ o tuma maa tɛna kala fana kari la anw kɛrɛfɛ kala tɛ kari la maa wɛrɛ fɛ olu yɛrɛ Bamantu bɛ kala kari la o fana ye taabolo dɔ b'u la ni nin bɛnkan tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min tɛ ka ɲɛfɔ maaw ye u bɛ taabolo dɔ de ta ka ɲɛsin i ka denbaya ma ni denmuso kɔlen b'i fɛ yen walima i furumuso o ɲɛcogo ka ɲi n'u mago jɔ la u bɛ n'a minɛ subhanallah ay kuma jugu bɔ cɛnin na ayiwa Fasiriba ko Bakari n'o ye Ablaye Jara ye a ko siga kɔni tɛ min na min ye Maribugu ale tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye Banɲagara marabolo lajɛ Bangasi Koro ka taa bila fo Donzan min ye Dɔngɔnɔdugu ka taa bila Fila dugu caman bɛ yen Bakari ko ni ɲɔgɔnna jagoya fanga de cokolen bɛ mɔgɔw kunna ko kɔnteli tɛ min ban o kuma jamana ɲɛmaa k'u k'a lajɛ joona joona k'u bɛ belebele la dɛ hali bi k'u kɔfilɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don an bɛ taa jibi fa fɛ Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bakari bala cogo bɛ di bon Jabate ko denmisɛnnin ka dugulamasi min tɛ baasi ye nka n da tɛ bɔ n basi na fo ka dugu jɛ i laban bɛ kogo i fa ye ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min d'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye ni o ye T Male ye T Male ko min ye Bajangara région ye i y'a dɔn kɔsada in na a yɛrɛ kɛra jamana marabolo ye min ye a kɔnɔmaw ye gɛrɛndɛ ka taa se Bamanjilakaw ka wulikajɔ cɛjugu ma ka ɲɛsin u ma i b'a ye k'a fɔ o kɔni dusumakasa kun y'u sɔrɔ kosɛbɛ bawo ni maa min y'a ta k'a lajɛ kɔsada in na Sɔngo o ye dugu ye dugu Bamanjilakaw fɛ ka ɲɛsin carré dɔ ma n'o ye dɔgɔdugujɔ carré dɔ ye Bajangara mara o kɔnɔna na wa min ye maaw ye k'u to mobili kɔnɔ ka tasuma de don a la k'u jeni k'u ban k'u kɛ gotakuru n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in bɔ ka bin ani ja ninnu kɔni saradalen kɔ bɔlɔlɔw sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ni dusumakasa tun bɛ ɲɔgɔn na wa min ye Bajangara sigibaw ye olu kɔni waasa jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔni jɔnkala dantɛmɛwale caman kɛliw la dɛ nka min kɔni bɔlen filɛ ka kɛ nin ye o tɛ olu fɛ la ko ye wa fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ waasa min y'u ka lafiya an'u ka ninkun bɛ se ka lakana cogo min na ka fara u bolominɛw kan min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u k'o fɛɛrɛ tigɛ joona nka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ i yɛrɛ da tula la cogo min na anw ka min ye an ka finitigilakaw ye n'o ye faamaw ye forces malienninw olu bɛ wuli ka jɔ dɔ la k'a minɛ Mopti ka taa kɔrɔfɛla in na i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛ bɛ nimisi wasa da ye min ye wuli ka jɔ caman ye o kɔni bɔra ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen in na wa min ye Bajangara ka ninnu ye minnu n'olu kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko désobéissance civile ko o do bɛrɛ la kabi décembre kalo tile 6 fo ka na se décembre kalo tile 20 ma san 2021 i b'a ye k'a fɔ o décembre kalo tile 20 san 2021 kelen kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u ye sɛbɛn kɛ o sɛbɛn kɛlen kɔ o ye communiqué n'o ye laseli sɛbɛn ye min kɔni bɛ ɲɛfɔli kɛ u ka taabolo kan o y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni kun ye désobéissance civile k'o taabolo don u yɛrɛ la min de ye ka jamana ka sariya bolo caman labatoli ma min ye u ka dusumakasa ye waasa jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka bɔ u ka gɛlɛya kalama wa o taabolo min filɛ nin ye k'olu ye o bolo kan wa u ye désobéissance civile o y'a dansira la bawo min ye armée malienne ye k'a bɛ wuli ka jɔ min na tile damadɔ in na k'o kɔni kɛ mɛ ɲɛtaa ye ko min ye Bamanjilakaw ye k'u gbɛn fo ka wuli su u nɔfɛ min ye nɛgɛden ye min kɔni n'o b'a fɛ ka dan kɛ u kɔni nɛgɛden kɔni b'o talo ni ka t'o firi a tɔ kan min ye Bamanjilaka ye o bɛ ɲini ka nimisa u nakun na wa maa caman bɛ yen minnu bɛ k'u dalabila u caman kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u dɛmɛbagajugu minnu n'olu ye u su ka bila faso Maliba ɲɛmaaw na k'o kɔni u bɛ k'a fɔ bi ko caman ko janfa tala ni ka u sɛgɛrɛ janfa in tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye colonel Assimi Goïta ka taa se an ka fangabolo ɲɛmaa ma n'o ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye hami min ye a se primature kɔnɔna na jamanadenw kɛn bɛ ka hami fɛn min na n'o ye lakanabaliya ye da dumunifɛnw sɔngɔko bɛ se ka gɛlɛya cogo min na k'a fɔ ka nɔgɔya cogo min na o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don bala cogo min na wulikajɔ ɲɛsin bɛ nin taabolo ninnu ma wa n'i ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ni Assimi ka wulikajɔ n'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lajɛ u bɛ wuli
wulikajɔ min na o de ye jamana a tɛ se ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ban don kelen nka min ye wulikajɔ ye waasa maaninfinw bɛ se ka lafiya sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la o kɔni taabolo kɔni kɛn bɛ u hami ye o de kɛla sabu ye kɔsada in na mobiliba kule minnu nana kurakuraw kɛlɛkɛ mobiliw minnu do ye anw ka finitigilakaw ma ani min ye pankuru kurakura 4 min n'o nana min kɔni b'i to sana ni ka bamajilaka k'a yɔrɔ ɲini k'a yɔrɔ ye ka nɛgɛden k'o suuru a kan o taabolo ninnu de kɔni anw ka faamaw y'o bila u bolokɔrɔ ni ka se ka Bajangara n'a nɔ kan dugu k'o bɛɛ lajɛlen ye bamajilakaw ka datigi kɛ u la min ye te Male ye ale kɔni y'a jira l'indicateur du renouveau kɔnɔna na k'a fɔ min ye Bajangara région ye u sigibaaw kɔni y'a jira k'a fɔ désobéissance civile a banna bi a banna sini wa u bɛ anw ka faamaw kɔ wa min ye finitigilakaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ni jirɔja min n'o daminɛ bɛ kɔsada in na tile damadɔ in na o ka se ka to sen na ta bada min ye jamana seleke 4 ye min ye lakana ye o bɛ se ka segin cogo min na anw ka jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma min ye faamaw ye ko jigi dan bɛ u kan wa u b'a jigi fana k'a fɔ u na baara in timɛ ka se a hakɛ la nin kun ye te Male ka sɛbɛn ye an ye min sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Bakari Tarawele ne bɛ n tɛgɛ dɔn ko kura le cikan fasiriba n'o ye Almidi Touré Touré a ko an ka taa école de la gendarmerie la Bakari Tarawele tile fila lajɛ tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ gendarme kɔrɔ olu ka amicali kura sigili kan fasiriba ko a ko amicali ale ye gendarme minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Bakari Tarawele u bɛ jɛrɛjɛkulu sigi san 4 o san 4 Bakari Tarawele u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u ye baara kɛ jamana ye min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati selen bari u man ka tunu ɲɔgɔn na u kan ka ɲɔgɔn ye waati ani waati ka ɲɔgɔn ka lahilaw dɔn Bakari Tarawele hɛrɛ ni hɛrɛ tana ni k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ fasiriba ko a ko jɛrɛjɛkulu a lankolon tɛ a ko n'i y'a jateminɛ min kɔni ye sama-samani belebele o tun bɛ ɲɛmaya sigi ko la Bakari Tarawele o kuma ko a jɔyɔrɔ kɔni o bɔra n'a masiba ye fasiriba ko cɛkɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn min kɔni ye sibiri ye ale ni kari Bakari Tarawele baara in yɛrɛ tun bɛ maa min ka danganya kɔnɔ o de ye Mali gendarmerie nationale o ɲɛmaba n'o ye colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ye Bakari n'i y'a lajɛ min ye chef escadron Balakone gendarme école de la gendarmerie nationale wari min ye o ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka taa bila retraitew bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Menaka fasiriba ko a ko baara in kun ye min ye o de ye maa minnu tun bɛ mandat tɛmɛnen na wari ni k'olu ka baarakɛtaw yira u dɛsɛra ka fɛn minnu kɛ laɲini minnu tun bɛ ni k'o yira jama la Bakari Tarawele min ye bureau kurasigi ye k'o baaraw sigi sen kan wari o bureau kurasigi de la wari min kɔni ye maa caman kɔni olu kɔni y'u kankɔrɔta wari a ko bɛna lase kuncɛyɔrɔ ma tuma min na o tuma dɔw y'u bolo jigin o tuma min kɔni sama-samali sa ko maa tun bɛ se k'a fɔ sa ko tension tun bɛ ko in na nka min kɔni gendarmerie nationale ɲɛmaaba n'o ye colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale ko k'u ka sabali a ko nin ma se kɛlɛ la nin ma se wɔyɔ la nin ye fɛn min ye bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba ye wari baaraw kɛra ka ban o ye tabarikala ye o tuma min kɔni ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ko man ka kɛ sama-sama wɛrɛ ye o ka bɛn ko la wa sɔrɔdasi fana ni civililakaw taabolo tɛ se ka kɛ kelen ye koyi kana siga taama ɲɔgɔn de b'u dɔn Bakari Tarawele fasiriba ko a ye bɛn ko la Bakari o tuma m'a ɲini aw fɛ bɛn de bɛ baara kɛ bɛn tɛ diɲɛlatigɛ ko la k'o tɛ se ka dilan abada n'i y'a mɛn sigi bɛ diya Bakari Tarawele k'a bɛ diya ni bɛn ye n'i y'a mɛn sigi bɛ diya a bɛ diya ni bɛnkan tigɛ nɔbila n'o ye statut ye Bakari o ye kuma minnu fɔ k'u ka o baaraw boloda Bakari Tarawele o kuma a ka kuma ye o kuma k'u y'o minɛ b'a fɔ ko kilisi maa minnu tun kan ka wote maa 100 ani maa 15 o kuma sama-samani wɛrɛ ma kɛ nin ko in na koyi maa 100 ni maa 2 Bakari olu kɔni y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ni k'a yira k'a fɔ ko maa min ka d'u ye o de ye adjudant chef à la retraite n'o ye Modibo Tarawele k'o ka kɛ président ye san 4 mandat b'a bolo fasiriba ko Bakari n'i y'a lajɛ ale kɔni kɛra président ye o tuma min kɔni ye a ka maa tɔw Bakari u y'a la ni k'olu sigi joona joona min ye vice président ye o kɛra colonel à la retraite n'o ye Bubu Sissogo ye deuxième vice président o kɛra colonel à la retraite Oumar Sidi Touré ye troisième vice président o kɛra adjudant et chef Mamadou Kulubali ye Bakari min ye 4e vice président ye o kɛra Aliou Alassane Maïga ye min ye bureau kɔni ko ye maa 22 ye fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn n'o sigira sen kan o tuma jaabi yɔrɔ la ko kɛlɛ bɛ yen min kɔni ye commission conflit maaw ye o ɲɛmaya taara ka di maa min ma o de ye Aliou Badara Gakou ye i bɛ Gakou dɔn ale de tun bɛ maître de cérémonie yaw kɛ yan'a bɛ taa ni ko bɛ yen k'a ma bɛn ko la Ala y'o di cɛ kelen min ma n'a y'a da don a la a bɛ bɛn ko la o mɔgɔw bɛ yen koyi
ni a y'a da don ko ko n'a bɛna tiɲɛ a tɛ tiɲɛ bilen n'a y'a da don ko ko la Boubacar n'a jɛngɛnen don a b'a tile wa n'a y'a da don ko ko la Boubacar Traoré a bɛ kɛ jamanaden bɛɛ sago ye u y'o de kɛ commission au conflit au président ye a bilala bila yɔrɔ la parce que b'a ko Boubacar Traoré min kɔni ye maa 100 ni maa 2 ka vote tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa ma gagne maa ma perdu o tuma min ye amical bɛɛ lajɛlen de gagnena sabu a bɛ bila amical ka dangana de kɔnɔ Boubacar mun tora bilen u ka jɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma o tuma hakilina ni kungilenna mun b'u la u ka baara boloda san 4 kɔnɔ baara in ye mun ye u ka taama ta ni k'u jɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ n'o ye gardiw ye n'o ye armée de terre armée de l'air ye n'o ye protection civile ka taa bila eaux et forêts la ani kasobon gardi o retraités ye o tuma min ye olu fana ka amical ye u ka ɲɔgɔn dɔn u ka ɲɔgɔn taabolo dɔn Boubacar Traoré u mago bɛ fɛn minnu na maa minnu bolo baara la bi n'o y'u denw n'u mɔdenw ye u kan ka bilasirali mun ta k'olu sɛgɛrɛ Boubacar Traoré k'o tɛna kɔli abada kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔli cikan kɔnɔ Alimidi Touré ale ka sɛbɛnni don Alimidi Touré ka fara cikan maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Boy Jabate o kɔfɛ ko maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigilen bɛ k'i ma wajibi ye ni ne n tɛgɛ don sɛbɛn min n'o bɛ n bolo o de ye Moniteur Africa ye Moniteur Africa maa min ka fasiri ye nin o Youssouf SZ ye Youssouf ko min ye anw ka campagne cotonnière 2021-2022 e ko an tɛna sigi ka tɛgɛrɛ minɛ wa min ye anw ka cɛkɛda bonda min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ Kwariko ma nin bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o bɛ wele ko compagnie malienne de développement textile an ka madala tele la ne bakurunba la ko CMDT o kɔni ɲɛma bibi in na n'o ye docteur Nango Dambele ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri o kɛn bɛ sabu ye ni ka dawulaba de di anw ka jamana ma fɔkana na min ye rapport américain ye l'américain ka sɛbɛn dɔ kɔni bɔla kɔsada in na min kɔni bɔla u ka cikɛ ministre so dɔ la n'o bɛ ministère américain de l'agriculture kɔfɔ o kɔni ye sɛbɛn in dilan ka bɛn ni septembre kalo tɛmɛlen tile 28 ye san 2021 ni ye kɔrɔfɔw lajɛ a ko min ye faso maliba ye zone de production coton min n'o bɛ farafinna tilebin fɛ bolo kɔnɔna na ko min ye anw ka jamana ye k'a tɛna wuli k'i jɔ bɛɛ lajɛlen kuncɛ sanfɛ wa bawo n'i ye a lajɛ min ye PDG ye n'o ye docteur Nango Dambele CMDT to a la ale kɔni ko a makama n'a tɔgɔ n'a dawula ani a taabolo makama tɔw nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ta ni ka bila ale de ɲɛkɔrɔ k'a sabu kɛ a ka cɛsiri ye Youssouf Zedi ko min ye nin hakilina in ye ani nin tɔgɔduma min n'o bɔlen filɛ ka ɲɛsin anw ka faso maliba ma ko n'i y'a lajɛ k'a sɔrɔla ɲɛmaa ka cɛsiri fɛ n'o ye docteur Nango Dambele ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka kɔɔri ye ko n'a a ɲɛ o ɲɛ faso maliba kɔnɔna na yan ko n'i y'a lajɛ ko min ye 100 sarala 98 ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ bɔ sa ni ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana min ye nanzara jamanaw ye minnu bɛ taa bama yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye ka tila ka segin ka n'o feere anw ma yan wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ faso maliba ɲɛmaw ka taa se maa wɛrɛw ma ani kɛrɛnkɛrɛnyana min ye bangiw ye k'olu y'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan kwari n'a kɔni labɛnna k'a dilan k'a ɲɛ n'a sɛnɛcogo kɔni ɲɛna a ka se ka fara ɲɔgɔn kan waasa a bɛ se ka usine ninnu lasɔrɔ cogo min na Europe jamana kɔnɔna na ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye bangi ninnu de farala ɲɔgɔn kan jɛkuluba dɔ kɔnɔna na ni k'a tɔgɔ da ko consortium de banque o ni gouvernement kɔni ye bɛnkan kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni n'u bɛna nafolo bila gouvernement ka bolo kan min ye kɔɔri sɛnɛli ye fo ka taa se Europe jamana taali ma usine kɔnɔna na o ko bɛɛ lajɛlen nafolo ko k'a kana balan o kɔni kɛn bɛ sabu ye ni ka anw ka faso maliba ni ka se ka a to a kɔrɔ ni ka o lasegin a ma bawo n'i y'a lajɛ min ye nin rapport américain du ministère de l'agriculture ye a kɔni a bɛna kɛ sabu ye faso maliba tɛmɛlen kɔ o kɛlen kɔ ka tenkana sɔrɔ jamana min bɛ tugu o la o de ye Benin ye ka taa se Côte d'Ivoire ma ani Burkina i y'a dɔn sanko ale de kɔni kun ye ɲɛmaaya sɔrɔ bi nin sen in na ale kɔni ka ɲɛmaaya rapport de la ministère américain de l'agriculture olu ka rapport in kɔnɔna na faso maliba de kɔni ye ɲɛmaaya sɔrɔ min ye jamana tɔw ye ni ka o da a nɔ kan wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka jamana ye kabi san 2016 i b'a ye k'a fɔ anw ka cɛkɛda bonda dɔ kɔni o sigila sen kan wa hakilina dɔw ta la o san 2016 kelen kɔnɔna na min bɛ direction de l'environnement et du développement durable ni ka o kofɔ min kɔni ka baara ye o ni CMDT bɛ jɛla ka baara kɛ baara minnu n'o bɛ se ka kɛ sabu ye sigida janto bɛ se ka to o la cogo min na sigida lakanali baaraw fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo min na o tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ CMDT ɲɛmaaya bulon o y'a jira k'a fɔ kɔɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ la jamana seleke naani kɔnɔna na jamana den minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninlakaw olu ka kalanko ka se ka don ba la kananko o ka se ka don ba la wa min ye kɔɔri ye n'a bɔra jamana kɔ kan n'a taara feere nafolo min bɛ sɔrɔ o ka se ka don da dumunifɛn wɛrɛw fana na minnu bɛ se ka kɛ nafa ye anw ka jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ ni hami Nango Dambele ale ka cɛsiri la o kɔni a ɲɛsin bɛ nin ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka kɔɔri ye ɲinɛza
min ye tɔni ye tɔni 800 ani mugan bɔɲɔgɔnko o kɔni sigi kɛmɛ k'o de kɔnɔ campagne 2021-2022 la waasa min ye anw ka faso Maliba ye tɛgɛnkɔni ka se ka si a ma kokura dun bawo min ye anw ka jamana ye a bɛ nin tenkana ye a bɛ nin sanayɛlɛ sɔrɔ la a bɛ ɲininka waati jan bɔ nin ye wele sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Moniteur Africa kɔnɔna na Yusuf Zed ale ka fasiri don kuma ka ɲi an bɛɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn Bɔjabate n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bukari ne bɛ n tɛgɛ don joona Soir de Bamako fasiriba n'o ye Umaru Ongoyiba ko Umaru kolotigi a ko min ye an ka finitigilakaw ye Bukari Tarawele an ka ba polisiw a ko 3e arrondissement ani a baarakɛɲɔgɔn Bukari Tarawele nin Joakun furancɛ in na k'u ye dɛmɛ belebele sɔrɔ Bukari ni ka wulikajɔ kɛ ni k'u tɛgɛ ta ka da Bamancu kan fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni 3e arrondissement Bukari Tarawele u ye nin hakilina in ta ni ka wuli k'u jɔ ka mɔmɔli kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ janko bandi misɛnninw ani bandi kumabaw u kɛmɛ k'u ɲa da yɔrɔ mun na u kɛmɛ ka bawali ta ka hadamadenw sigara yɔrɔ mun na Bukari Tarawele ka taa bɛɛ lajɛlen salo fasiriba ko a ko bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta ni hakilina min bɔra 3e arrondissement na Bukari Tarawele i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɛra directeur régional de la police de Bamako Bukari Tarawele n'ale ye commissaire divisionnaire Ibrahima Soma Keita ale ni commissaire divisionnaire Amadou Balabo Maïga 3e arrondissement commissaire Bukari Tarawele ni ka tila ka wulikajɔ maa min ka dangara kɔnɔ o de ye min ye polisi directeur général ye Bukari Tarawele i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka bonya a n'a ka karama nala fasiriba ko a ko dɔrɔn fana tɛ maa min bɛ n'olu fana da donna la ka wulikajɔ kɛ n'o ye celui de la communication de la police nationale ye ka fara min ye directeur de la sécurité publique contrôleur général Elaji Maïga Bukari Tarawele nin bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔnmaya don ni ka wulikajɔ kɛ ka mɔmɔli kɛ Bukari min ye mɔmɔli ye k'a wolola fɛn belebeleba la fasiriba ko a ko n'i ye commune 2 ta k'a lajɛ 3e arrondissement bɛ commune 2 kɔnɔna la Bukari Tarawele u ye mɔmɔli kɛ min ye yɔrɔ kumabaw ye jama bɛ dalajɛ yɔrɔ minnu na k'a daminɛ min ye daba 4 ye Bukari Tarawele daba 4 u y'o mɔmɔ k'o lajɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bamako misiriba u taara u daga yen Bukari Tarawele ni ka ye mɔmɔ k'a lajɛ misiriba fana kɔfɛ Bukari min ye assemblée nationale o kɔfɛ u taara o fana mɔmɔ k'o lajɛ min ye Abini Algoti ye n'o ye Arayida o galagada ye Bukari u taara o fana lajɛ k'o mɔmɔ ni ka taga bila fo Namasa Danga ale ni min kɔni ye Bozo Danga ye Bukari Tarawele u ye nin bɛɛ lajɛlen larawuli k'a lajɛ u bolo sera ka da maa minnu kan ni opération in na n'o ye opération de pied Bukari o kɛra maa 40 bɔɲɔgɔnko u sigara maa minnu na minnu bɛ n'u ye cogo man ɲi fasiriba ko a y'a minɛ Bukari maa min bɛ n'a bɛ muruti maa min bɛ n'a bɛ boli o tuma ko nɔ bɛ ko la fasiriba ko min ye maa 40 u y'olu salo ka na n'u ye Bukari min ye maa 60 ani maa 8 moto 68 Bukari u y'u bolo ta ka da o kan o moto 68 ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun tara kelen bɛ ka bɔ maaw bolo zon ka moto minɛlen ka marifa da jɔ i la walima k'i bɛlɛn ka taa moto ta walima k'i fa ka taa moto ta ninnu tɛ maa ye koyi tiɲɛnikɛla ko hinɛ ka k'ulu la o bɛ kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya wa an bɛ min fɔ an ka kiiri tigilamaw ye n'u bila l'olu ka bolo kan u kana to ka juru yoba souvent u ka gɛrɛn tɛ maa min ma hinɛ maninfin ɲɔgɔn na hinɛ kan ka ko la wa ma ɲa a ko kolon kɛlen ko i ka taa kaso la ye baara banna maa min ma hinɛ maninfin ɲɔgɔn na o a halala nɔfɛ a wɔsi a sɛgɛn ka moto san ko k'a senna teliya e bɛ taa marifa da jɔ la i bɛ taa muru da jɔ la i bɛ t'o fa a bolofɛn nɔfɛ ko ka tila ka hinɛ o la o bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya dɛ an ka ko dɔw la ye sa kan ka bɔ ka ɲɛsin juge ma o kan ka kɛ dɛ Bukari Tarawele fasiriba ko a ko nin ko in n'i y'a lajɛ hali bi a jamakulu cayara min ye baki maaw olu sen donna la vigie maaw sen donna la garde nationale ka taa bila polisiw la min kɔni gendarmerie nationale ye Bukari nin bɛɛ lajɛlen faral'u kan jamakulu min tun bɛ k'a dagosi ka bon kosɛbɛ Bukari Tarawele maa bɛ se k'a fɔ sa min ye san yɛlɛma seli n'o ye 31 décembre ye ale ni Noël fête Bukari janko commune de maaw k'a kɛ basigi lakana kɔnɔna la Bukari maa minnu minɛlen filɛ nin ye ko nɔ belebeleba bɛna ye min ye ka sira da maaw ɲɛ Bukari maa minnu minɛlen filɛ k'o fana nɔ belebeleba bɛna ye fasiriba ko a ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛlɛkɛcɛ ye Mali bɛ kundama min na an bɛ don min na ko bɛ n'i ye ko dunan ye dɔrɔn a fɔ n'i ye maa min ye cogo man ɲi a fɔ lakanabaaw ye o de bɛ kɛ sababu ye ni ka kunbɛli kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ni ka kɔn mɔ ka tiɲɛni jugu ma jugu ma sabu an bɛ don min na ko bɛ maa t'a dɔn bilen min ye min ye bamancɛ wale min ye bɔsimolobolo ka taa bila tɔɔrɔ jugu la Bukari Tarawele maa dɔw bɛ yen k'olu yɛrɛ miniji ye kojugu ye sa ni kojugu tɛ yɔrɔ yɔrɔ olu tɛ yen
ay ma ye demsalaga chama nge men nyene min fentalo yo voilà o de jabi yeni afle ni o kadro itado e kan ni ko ki kuma wafo ndé ko mandi karta voilà avec la bolo du ma funa be dati kana de wotorore parce que ba ko min ni opération de pied ale ko ni temenin ko fessa min ko ni opération wara juma bina bolo da jango ka siga nafa yola ina fo nafa yirani na tukuna kuna foni flani ay min bo soir de bamako kono akabi bolido boje bate norde bubo ko ka se fatirel jekuluma ambu bele jelefu o kote ko jote mani du meneche sigi yoro furanga jego nyimbo ni ne ndegado ni sababu bo sababu no kama ko mali tribune mami kuma me oye an goroge no abdurrahman ediko ye abdurrahman diko ko mi ye anga gazi barawye munu ye kilogramme 6 kilogramme gazi barawye e ko abonte faso mali baye sogomi nzigi no ni DNCC kata fara gazi naloka yu bengange oni nyanje kat sogo min zigi singa no de keme duru ani bishe gini ndorome fly eko abondo la ga se fo wari bakle wa kelen gazi bara 6 kilogramme ni ya taka lage mi abdurrahman diko ye ako ko mi ye ni tabulu jugu ye ni makale ga boje mana foso mali ba kon nana ka be ke gele ya bilibili ye bawo manivu ndala ku daire mesoro dala dumunu ndala ga soro wa na fula ka mako be se femunu mateliela fana wasa mi ye ni nene wati ma chama mako be gazila mbe bombe nga dogo mena temene jona wala ma menga charbon mena charbon do kagiro temene jona mi ye gazi yo ya sira chelimani wana fura ko gazi bara fana no bana ni kamana gambe nywana ko ka be gele ya mi ye gazi bara 6 kilogramme ye ka to se baklema a willa ka se gazi mamunu mbe no lu sigi mbe ko keje kulu baye ni oye gazi nalo munu mbe boni gazi je fa worobe ka do onga jamana kon nana no ka nyama ba no ye ujari jawara ye a willa ka se oma ayo onyininga mi ye ujari jawara ye ala ko mi ye olu ni faso mali ba ka tege nyoma mai wasa mi ye jamana ye abet ko totoli minge uye na ma wele ko sivanjo wasa jamana de kilna bele jile ka se ka gazi bara soro so da jigilela ko tabulo mi vleni ye ko ni ko besena ko ga ko ni alaje ko mi olu ga jekulu ye ko ni ye jema olu ga jekulu ngeme ka lanyi ndo ka nyesi gouvernement ma ka kabisa en 2020 ko kono nauna bawo ni alaje mi ye benga ye okunye femi oni nywanje mi amadere foka tase DNCC ma ko lu ngi tega no black sebe dola ne abe wele ko kay de charge o be se ka gesa buye ni ga soko dajigi ke ka nyeshi gazi mamunu be gazi doni ngabo jamana ko ka doni ayi an ga fazo mali ba kon nana o sebe ni ujari jaware ale ni gazi nana ka jekulu nyama baye aya jira ka fo uluga la nyini do ngembe ka nyeshi jamana nyama ma ina fo ndatu lala choko mina muye o ka toro monyo do be ko balambe o be se ka soro jona choko mina ko ga kosa ina ayi kuna fo mi vana soro ni ko fo mbo ka bi wari gazi soko yela kula o de ko oluga jagulu nyema do oni anga ministère de l'économie et des finances o conseiller do ko ni alna surama to avoge o ye boroke o mi o conseiller ba ya jira ka fo mi ye sebendo e kayo lettre ke ko ganyeshi ministre de l'économie et des finances ma wasa mi ye milliard duru boyongo ye o kase ka blani ngazi nano ka buloka wasa mi ye jamana do nyobe se ka gazi soro so da jigilena ko ga ko o lettre ngo ni nzera ministre ma ama kala do nyina ka beni aye wa mi mate adongo ibwa mi ye ministre akoni amakala do anyina ka beni conseil kan lettre mi ngoni kume milliard duru boyongo ni ga obese ka bla ni ngazi nalo ka bulo ka chukomina ga koni e korofo laje mi ye ujari jawari ka korofo alisa abdurrahman dikoye ako ko mi ye sa 2020 kam ne février kalola ko mi ye gazi toningele fa kumedi oluma hagamina ko de se fawari wa biwolovla ani saba ani keme woro ko ga ko mi ye sa novembre kalo temele 2021 ko nay ko mi ye gazi toningele ko ba odila oluma se fawari wa keme ani wata ani woro ko ba ko ni mbajira ka fo chama farala aka mi ye jamana ye olu game ka totoli mi ngano be subvention ko fo o nafolo o fana memesrala o tala ka bi olu tega ko jona o ko ni game gele asugu bele jile wa ministry ya jira ka fo ni korofo ko ni tale ko ka nyeshi amano ministre de l'économie de finance ka fo ko ale ko ni ngasrate bi akasrate shini wa mi ye gazi goye ko na ye gazi verlo ja chukum na ku ka keti ko wa mi ye ujari jaware ale fana ya jira abdurrahman digola ka fo mi ye jamana nyamo nu fara mu jo
u jɔyɔrɔ la gɛlɛya ma se hakɛ min na min ye gazi feerelaw n'o ye détaillants ye olu ka taa o ko sama ka s'o la ka bɛn maanifinw kan k'o fana tɛ taabolo ɲuman ye min ye DNCC ye k'o ka nin kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i n'a fɔ waati tɛmɛnlenw na an y'a y'a bolo cogo min na maa minnu bɛ yen ni jamana ye sɔgɔsigi kɛ feerefɛnko min na ni maa min tɛmɛn'o kan k'u kɔla fɔ i ka minɛ ni k'i ɲɛgi walima i ka ye bɔgɔ jenilen kan i ni hakɛ min ka kan ɲɛgilen o ka ta ni ka ɲɛsin ma min ye nin waati nin kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin bɛ gazi ma gazi kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ minɛ ye n'a fɔra ko sɔngɔ bɛɛ lajɛlen b'a la k'i ɲɛnɛ ta sigi a la k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye Abdramane Diko nin kun y'a ka fasiriya ye min sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Abdramane Diko Mali tribune na Bakari an b'a fɔ an bɛ fasirikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Bakari nin waati kɔnɔna la o tuma ni san yɛlɛma bɛ se i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sɛbɛnw bɛ dɔgɔya dɔɔni ni waati bɛ normal la Bakari nin b'a sɔrɔ kunnafoni di sɛbɛn mun bɛ n'u tan bɛ sɛbɛnnafiɲɛbɔ la o ka ca kosɛbɛ nka an bɛ waati min na ayiwa don bɛɛ n'a dugusɛkan don o tuma kunnafoni kelen-kelen minnu bɛ yen an b'an wasa don n'olu ye min tun b'an bolo nin y'o minɛn saninen ni minɛn ninnu saninen an bɛ barika da ka waleɲumandɔn foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ foli banna Bakari yanni an bɛ wele nin ye kunnafoni damadɔ y'an bolo ayiwa ka da alisilamɛw bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye misiri alimu barakatɔ n'a filɛ nin ye Moribabugu araye kɔfɛ ko ka da silamɛw tulo kan k'u misiri dɔgɔyara jama la k'u bɛ fɛ ka bonya ayiwa ko dɔrɔmɛ man dɔgɔ ba kelen man ca maa min bɛ fɛ ka fili ka kunbɛn sini o tuma k'a k'ulu bolo ma dɛmɛ u ka misiri bɛ se ka jɔ cogo min na k'a kɛ silamɛw sago ye o de kumu kɔnɔ nɛgɛ de b'i bolo siman de b'i bolo cɛncɛn walima wari o tuma k'u bɛ k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa jɛrɛjɛkulu yɛrɛ sigilen bɛ baara in kama a président n'o ye Mambe Traoré o tuma Orange Money walima k'a wele ka taa minɛ 76 03 04 68 76 03 04 68 n'o fana bɔra nin ye dɔ ka wolosɛbɛn y'an bolo a copie a n'a volet original ayiwa a taalen ka taa minɛ volet n'a copie a binna tigi kɔ o tuma Ala ka jɔnɲuman dɔ y'a tɔmɔ k'a da an ma ayiwa a bɛ maa min tɔgɔ la Boubacar Traoré o de ye Boubacar Traoré ayiwa a ye tɔgɔman don ayiwa ale kɔni ka wolosɛbɛn kɔni copie volet original a n'a copie bɛɛ lajɛlen b'an bolo kɔrɔ yan o tuma ni Boubacar Traoré n'a somɔgɔw tulo b'an kan na ayiwa min kɔni ye Boubacar ye sa i b'a ye k'a fɔ a fa ye Fotiki Traoré a ba ye Kicɔ Jara ye o tuma n'u tulo b'an kan na ayiwa u den min na bangera Boubacar ni den yiranin don Boubacar a ka wolosɛbɛn copie volet original n'a copie bɛɛ lajɛlen b'an bolo kɔrɔ yan k'u senfɛ u kana jɛgɛfɔ la u kana nɔfɛ Bakari an bɛ bi ta bila yan Burapele n'a ka jama bɛ n'u sigi sisan farikolo ɲɛnɛ kɛnɛ kan ayiwa bi baara in maa saba de jɛra k'a kɛ Jibi Jakite ale bɛ so fan dɔ fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru b'ale bolo ko Jibi ni ce sabu n'i y'a mɛn an bɛna sigi kan sana yɛlɛ maa dɔ de bɛ maa min b'a ta ni k'a fili ka taa fiɲɛ fɛ o tuma o ye technicien ye badabada foli bɛ taa k'u sɛgɛrɛ ni Ala ni kira sɔnna ma sini araba karamɔgɔ Daba Tunkara ayiwa k'u ni ce u bɛ baara la dɛ technicien bɛ baara la ayiwa Bakari min ye sini karamɔgɔ Daba Tunkara ale ni Amadu El Konare olu bɛ ye sini kɛnɛ kɔnɔna la yɛlɛma u bɛ baara ja k'u da don sini kunnafoniw la ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ don wɛrɛ ni k'an da don kunnafoniw la wari ni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni ci ka tulomajɔ la bɛɛ lajɛlen ni ci ka lamɛnliko ɲuman na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wa salam